ما بكما؟ من بي أولى؟ هل هي أول مرة يستدعيني؟ نيشي ينفلا ينابي نويلوا بين يديه؟ إنها أول مرة. أي نيشي ينفلا دي كم نفهم كرا يني زلخة شنو كرا كوني نيشي ينفلا دي لعله يستدعيك لا أبيك يبي لكو دوري كوسو أياو كنا جرو أن الله معي. الله تعالى فرلي منك نتسرع ما سينيه وانفو جننتين تسرع ما سينيه الله تعالى فرلي منك يوسف akila tigelendo sabula awakali semenendo Allah ta'ala la aywa yala su Zulaikha ay Potifar la su طلبت منك أن تنسخ ne a nyini fe odon su komi kera kika nyina ko nga yafo mo ye ne te fitir wala koy إنه يرى نفسه ne ko hakilla ay nyuma de kene يسعه أن يكون amana ko aka bunya wota ngali wodi bene ma ni wajibe ne bode ke o ta kibara ya jense wala ima jense جيدا أنني e ba do ne ta jense e bodo o tana bele gere bora ni koy kalama chugodi أنا لم أكن الشاهد الوحيد. awa ne kele ku de sere o kene ka koy ne kele ngunte أعلم أنني أختلف. ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ ka kuma o dilan yɛrɛ ma tan de ko ni ne t'a dɔn bɛna e ta in kɛ cogo min na o أراك n bɛ k'i ye k'a fɔ i ye n teri ye n bɛ tila k'i ye ɲɛna k'a fɔ i ye n jugu ye ne yɛrɛ fana fɛɛrɛ fosi tɛ n bolo koyi لقد بات هذا القصر nin sangaso fɛrɛlenba in a nana koron ne kan معتما عليه. a dibiyara ne ɲɛkɔrɔ fana أنا لم أعد أطيق ne مراودة. t'a dɔn musow ka laɲini ni tiɲɛ yɛrɛ la n t'a kun bilen ani kuma fɔlaw fana ka kumatigiw u bɛ ka kuma min fɔ an tɛ k'o fana mu طلبت مني أن أزوج. Zulekha y'a ɲini ne fɛ ko ne k'i don kaso la حسنا. o ka ɲi sa ما رأيك؟ e ka hakilina ye jumɛn ye ko k'i don kaso la لقد أحسنت إلي e muso a ye ɲuman kɛ ne ye k'a sɔrɔ a t'a kalama koyi a ye ɲuman de kɛ ne ye k'a sɔrɔ a t'a kalama لم أفهم مقصود. ne m'i ka kuma faamu dɛ إذا دخلت ni ne السجن donna kaso la فسوف يكف المغردون عن minnu bɛ kuma caman fɔ u bɛna kuma fɔ dabila n'o ye kuma kuntanw kɔni ani kuma kalantanw عن السيدة ne زليخة. fana yɔrɔ bɛ janya Zulekha la o b'a to a bɛ ɲinɛ ne kɔ أضف إلى ذلك ka fara min fara o kan أن كهنة معبد أمون batokɛyɔrɔ somaw fana o tɛna se ka e fana jalaki k'a fɔ i farala yɔrɔ jan mɔgɔ kan o juguya la وأنا بدوري ne سأتحدث fana bɛ kisi ka bɔ musow ka jan ma نسوة مصر العبثة. n'o ye misira muso tulonkɛlaw n bɛ kisi ka bɔ u ka jan ma هل حقا تختار tiɲɛ السجن؟ yɛrɛ la kaso de ka di ye ka tɛmɛ hɔrɔnya kan wa لا أحد يختار السجن maa si tɛ kaso kɔni suganti hɔrɔnya kan o ولكن لا حيلة. nka fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ ne bolo de لقد بات السجن a bɛ n'a fɔ kaso o de ye ne ka kisi yɔrɔ kelen ye أذهب إلى قصر أمن n حق. bɛna taa faama ka palais la سأرى لاحقا على n ما bɛna lajɛ ne ka hakilina sabatira min kan قل لهم أن a f'u يجهزوا. ɲɛna u kan ka wotoro labɛn masakɛ Amenhotep Thalith ni y'a ka dumuni minɛ ye a ka dumuni ko ɲɛnabɔbaga o ye Apopis ye somaw y'o hakilila ɲagami ni nata ye ani nafolo ani jɔyɔrɔ ale fana nana Binarus fara kan n'o ye masakɛ ka minitigi ye k'o fana hakili cɛwcɛw k'o hakili ɲagami somaw Alikhmahu ani Kimoni olu de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka pɔsɔni di masakɛ ma a n'a ka denbaya bɛɛ k'u bɛɛ lajɛlen fa Apopis a bɛ ka ji kɛ ayiwa masakɛ Amenhotep tɛgɛ la masakɛ muso Ti o sigilen filɛ nin ye a n'a ka jɔnmusokuntigi بيلاروس Benarus ما الذي أصابك؟ mun de لماذا y'i وجهك sɔrɔ mun de kɔsɔn i ɲɛda sisilen de don mun kɛra وجهي عالي ne المقام. ɲɛda jɔyɔrɔbatigi ayi ne bɛ hɛrɛ la fosi tɛ ne la Binarus f'a bolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ f'a bolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ أبوبيس Apopis ما الذي أصاب بيلاروس؟ mun de ye Binarus sɔrɔ إنه ليس على ما يرام. a tɛ hɛrɛ la de a cogo man ɲi ayi kana jɔrɔ o ma kɛ إنه مرهق ليس a sɛgɛnnen dɔrɔn don a sɛgɛnnen don dɔrɔn de i ka dumuni dun y'an ma kɛ i ka dumuni dun n b'i deli i ka dumuni dun fosi t'a la ni sɛgɛn tɛ Apopis a ye pɔsɔnni kɛ a ka dumuni na mun kɔsɔn n'u y'a dun u bɛ ka sa Binarus f'a bolo bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ masakɛ muso Ti o filɛ nin ye توقف يا علي i jɔ i y'a ma kɛ i jɔ i jɔ aa baara wulila Amenhotep naaninan masakɛ den لا تأكل من هذا الطعام. kana nin dumuni in dun إنه مسموم. pɔsɔnni de b'a la أيها الخائن e janfan ci nɔgɔlen pɔsɔnni bɛ e ka minifɛn de la a tɛ ne ka dumuni na a bɛ e ka minifɛn de la a tɛ ne ka dumuni na
ayiwa pɔsɔni ko fɔra ti pɔsɔni b'aw ka dumuni na Amenhotep naani na denmisɛnnin pɔsɔni b'aw ka dumuni na Paramoi kɛlɛkuntigi Paramoi a y'o wele kɛlɛkuntigi Paramoi jɔyɔrɔbatigi bisimila nin jafaci fila in minɛ o minɛ ka taa n'u ye ayi yafa ma kuntigimuso ti delili k'an ye an b'i delili k'an ye a y'o jɔ fɔlɔ أريد أن أعرف حقيقة نواياكم. أو كان غني يا بفك عدون نير لا جورا باتيكي نيك بفك أو فادي عليه بوسوني كأو كافلا أيو كبير كروتيكي عليه دي بوسوني دينما كان لاشو كودي كاكي كان يعمل فينا كودي كان يعمل كمي فيلا أدوني مفيا أيامي أو كادو لا تنباو فاكا دلومي أو كملفلينينا بكاتامي من تاي من فيا أو كاتامي من تاي تمني أو كاتادو Benaros ale atami ale ma posoni kala ne ma posoni bla ika were la ya make ne ma posoni bla la be nya finyana aywa wati sira ima ifana ka dumuni du abi to me ka fonyana adu fo ka ban ima aywa Benaros ya ta bela gile miwa aho kita ifana kita du akira parai apupis ale posoni farima yere de koi ayo de kala kwa yere ka dun Benaros ale ma posoni ke aka min fen la adesra atise o posoni farima de bala atise jora batigi ne ko juke inye ko juke ya fanema nye ko juke ya fama ayu flamine ya fama make ya fama masake muso delli kanye ya fama ukishira hukumuna ubela gele fani posoni jamfa ne mo be ni bika jamfa ke ne ko songa sanga so kono ya ni ma jamfa tifla ya ay no ko siku ka ufa wato ka jamfa sara soro iga ya mara be ke wati bela gele la hala bela gele la ngane hakila anga nyama jodoni ka nyama jodoni هل تراك تمهل يلا جنفانشي ابو ما كنوا اي وتي يا ماكي يجب ان نتأنى قبل الإرداع. انا جيت منك كولا فلو اقترحوا ان نتريث ريثما نقبض على لا كلا جيت منك فلو مكوس ودي من جوا انا سكو من اوا ني او بك ميك دو يوبلالا وما كو يرا ما دو يوبلالا انغو اوتي غني فلو على الفور ني ربي تاوي اكو سغسغ نتوني اكو سغسغ بسم الله onyana mami yu la su ta nyi ni ka fo nyi jona ne biki ba kono ta nyi ni mami yu ubla ku la su kela kuntigi Paramoi awa uyu blayande uyu siriyande apupis ani Benaros dumuni ko nyena babaka ani mini fe nyena babaka حسنا أكاين أريد أن أسمع منكما تفاصيل أو كابي مبين كرا تكون ما فيك ما أولا تكلم يا أبوبيس كما كي من هم الذين حرضوك لكي تضع السم دون يلاسو نكوسو يكا بوسوني بلا مسايكا دومون ناكا دميا بيفا لا أحد أي ماشي من بلالا أقدمت على الأمر ناكي نكيلين يري جورباتي منا هل أساء إليك أمنحوتب أي جوما كلا ديا ولا ما يكو جوغو دي كلا منا لأنني سمعت ناكي سبولا ناكي abika amaria igata bolike anga botogero ka anga boli amuno ka tachnye awani goshiri kure ke ya merewa awo ame tugori لم أسمع من لا ما شيفه لا مني يرد يا مي واتر أنغم سانغاس أنغم داك رفنسنا كامي يا كالوتيكي واتلا نترى داجي تمني ماشي كنتي نوبسي أكمل لامي نترى جي تمني وي كالوي كنتي كاين سانيا فما كاين سوف تجهر بالحقيقة نيبنا دوكوفي
وأنت edun تكلم. kuma أنا لا علم لي. ne kɔni tɛ fosi dɔn. بالأمس جاء Konongo Abu Bis nana ne ma a ko ne ma k'a fɔ Amina Hutu e yamaruya i ka taa cun an minnu ka k'o ta tiɲɛ ani pɔtɔkɛyɔrɔ mɔgɔw ani somaw. ثم O حرضه kɔfɛ a ye ne lasu ثم في n ka se ka شراب pɔsɔni bila masaya ka min fɛn na لكنني لم أفعل. nka ne ma pɔsɔni bila la dɛ. رأيت كيف E yɛrɛ y'a ye سلمتك a ye pɔsɔni min di ne ma ne yɛrɛ y'o di ma ne y'a di ma pɔsɔni ne ma k'a la كلمك أحد mɔgɔ آخر kumana e fɛ بشأن قتل الملك؟ masakɛ faliko la wa أو هل رأيت أحدا يكلم wala e mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ka kuma ayiwa Abu Bis fɛ wa لا لا ayi ne ma ye ne ma ye لم أرى أحدا غير ne ma mɔgɔ kelen si ye fo n'a kɛra Abu Bis ye ne y'o dɔrɔn de ye. سنعثر عليهما في القبر. an minnu sɔrɔ a laban na o an minnu sɔrɔ maa minnu y'u bila a la سنبادر إلى تسليحهما an bɛ u bila ka taa Zawira kaso bon na Gindo la k'a sɔrɔ ka kibaruya ma dɔn مفهوم. awɔ i y'a faamu awɔ an bɛ taa n'u ye Gindo la ka t'u datugu maa si kana bɔ a ko kalama fɔlɔ. nin ye jɔnw ka yɔrɔ ye kali mama yan t'a na yɔrɔ ye والأبيض maa jɛma maa finma hɔrɔn ani jɔn cɛ ani muso u bɛɛ lajɛlen ye adamadenw de ye Alahu Taala y'u bɛɛ lajɛlen da daraja kelen de la لا فضل لأحدهم. si tɛ se ka fisaya si kan fo n'a kɛ ala ɲɛ siranɲɛ ani fisamantiyaw ani jogo ɲumanyaw kali mama i ka nale ka dɔgɔ dɛ jɔnw bɛ yɔrɔ min na yan لا ريب أن ثمة aa i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen دعوني أن أكلم. yala i b'a to bɛ se ka kuma i fɛ ni kelen ni kelen wa. kali mama k'a bɛ fɛ ka kuma Yusufu fɛ a kelen n'a kelen jɔnw bi ka bɔ Yusufu b'u wajiw k'u fara ɲɔgɔn kan. السيدة زليخة kuntigimuso Zulekha a taara a cɛ fɛ yen Putivar a y'a ɲini a fɛ k'a ka e don kaso la عليك أن تستنقذ i t'i yɛrɛ kun نفسك kisi wa من فوات sɔni ko ka taa ka dan kɛ i t'i yɛrɛ kun i kisi ne bɛ se ka mun de kɛ o la يكفي أن a b'i wasa dɔrɔn i ka Zulekha lajɛ ka ɲɛ ni diɲɛ ye n'o kɛra ko bɛɛ bɛ nɔgɔya اسمعوا كلام ne tulo bɛ sitana ka kumakan la a bɛ ka bɔ e da la لقد سلطكم الشيطان sitana kɔni de ye aw su ka bila n na ka tila ka ne ka juguya bila aw dusukun na ما دمتن ma dama n'aw tugulen bɛ sitana de kɔ nin ko in tɛ maa da fiyewu a tasuma tɛ da ولن ترين wa aw tɛna fosi ye ne fɛ fo n'a kɛra kota ani ban n tɛ sɔn aw bolo kali mama a jigi tigɛra a taara إذا لم يصرف الله ni Alahu Taala n'a ma muso ka dabari lase ka bɔ ne ma بحسن المنيح a k'an don a ka karanga kɔnɔ أعلم إلى أين ستؤول. ne t'a dɔn nin ko in bɛna laban cogo o cogo ماذا قال؟ a ye mun de fɔ ما الذي تريده a منه؟ bɛ ka mun de ɲini e fɛ dɛ حسنا هو يا i jɔ أشرح له. hɔya ne de b'a f'i ɲɛna hɔya على يوزرسيف Yuzarsif ثم زليخة ونسبة a ka tugu أو السجن. awɔ Zulekha ni muso mabaw musow kɔ wala a ka don kaso la o de don أعوذ بالله تعالى n bɛ taga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ muso ka fɛɛrɛ ma الأغلال. awɔ kaso ni ngolomantanw ani nɛgɛjɔlɔkɔ o de ka di ne ye سوف تنتهي sabula o kaso mana kɛ cogo o cogo a bɛna ban don dɔ la لكن لا أحد nka maa si t'a dɔn jɛnɛyakɛlaw bɛna waati min kɛ jahanama tasuma kɔnɔ أي o جهنم ye jahanama jumɛn de ko ye ترجح السجن e bɛ taa dɔn kaso la تنجو من mɔgɔ جهنم tɛ se ka kisi ka bɔ jahanama min n'a tɛ yen yɛrɛ أرى عاقلا أبدا ne ma hakilima si ye n'a bɛ kaso de ta k'i ban ko a ni muso cɛ ɲumanw tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ جاء رودامون a bɛ Rudamun na dɛ Rudamun a nana ما بك رد أمور Rudamun mun de b'i la لما أنت حزين mun de kɔsɔn i fuginɛ bɛ nin cogo la ta أرى أن الموقر ne hakili la استقر رأيه a mun ayiwa Putivar a jɔra ka di k'a bɛ don kaso la o b'a sɔrɔ o de don قلت لم ترى عاقلا e ko k'i ma hakilina min bɛ jumɛn kɛ segin a kan nimi sabu لم أرى عاقلا ne ko ne ma hakilima ye إحنا n'a السجن bɛ kaso lajarabili de ta k'i ban ani muso cɛ ɲuman ma baw k'a tɛ anu tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ فلنذهب رد أمور Rudamun an ka taa an ka taa لا تقطب حاجة kana i ɲɛ suli ko ye ليس خائفا ne sirannen tɛ wa ne fujunnen tɛ Yusuf awɔ an ka taa a kɛlen bɛ ka wakali sɛmɛ ala la a tɛ siran dɔn a tɛ jɔrɔ dɔn n'a taara yɔrɔ yɔrɔ Alahu Taala bɛ yen سيحضرونه u بعد bɛ na n'a ye sisan u bɛ na n'a ye sisan ayiwa Yusuf ka ko o y'a kɛ kasoko ye a labanna kasoko in de la dɛ Zulekha
aywa atara Potifar funu ka bulala سأرجع إليكم من فوق. mbena sisa mbena o masansa be kamana gwanendo ولكن ما الذي يجري هنا؟ mun buna kayande ubuna minere ka fireke وأخيرا أقدم alabana Zulekha ay baba galimin ke abino ke سيساق يزرسي yudarsif ubuna sama ka tana ye kasula Yusuf abika ka fini labɛn kasula ta dabora Yusuf akembe ka wakali sɛmɛ Ala la a tɛ siran dɔn a tɛ jatigɛ dɔn sabula n'a taara yɔrɔ yɔrɔ masa in bɛ yen masa in ka se bɛɛ lajɛlen bɛ yen a tɛ fuginu a tɛ jɔrɔ nimi sabu Yusuf ɲumana a fari finen a dusukun jɛlen أنا جاهز. ne labɛnnen don olu de bɛ kasi la ni kamana gan na Yusuf t'a dɔn fɛn kɛra yɛrɛ Yusuf a sɔnnen don ni Ala Taala ka yamaruya ye ni Ala ye min latigɛ ale ka ko la o de ye hɛrɛ ye نعلم أنك anw b'a dɔn i jɛlen don i ma kojugu kɛ anw b'a dɔn أيها الشاهد seereba denmisɛnnin إنهم يتجاهلون o شهادة y'u ɲɛ cɛ ka bɔ i ka seereya la dɛ min ye tiɲɛ ye إلى السجن. sisan filɛ u bɛ k'an bila ka taa kaso la إنني راض برضا الله. ne jɛnen don ni Ala Taala ka jɛn ye ربما كان هذا i قدر b'a sɔrɔ nin de ye ne ka latigɛ ye nin de latigɛra ne kan أعتني به جيدا. i hakili to a la kosɛbɛ i k'a minɛ ka ɲɛ Yusuf a bɛ ka taa kaso sira de kan dɛ i ko mɔgɔ min bɛ ka taa ka foro la a bɛ ka taa a tɛ siran dɔn a tɛ jatigɛ dɔn i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka taa ka foro la ayiwa jɔn filɛ Yusuf kanu b'u yɔrɔ Yusuf kanu b'u bɛ yɔrɔ Yusuf fa bɛ yɛlɛmisɛnnin kɛ ayiwa Potifar filɛ sanfɛ Zulekha filɛ nimisabu a bɛ kasi la Yusuf a y'a tatɔla ye f'u b'u bari a la a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ taa ka foro la a sirannen tɛ a jatigɛlen tɛ a fujuninen tɛ a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ Alahu Taala bɛ yen a kɛlen bɛ ka wakali sɛmɛ masa in de la masa in de bɛ se ko bɛɛ lajɛlen na a tɛ siran a tɛ jɔrɔ dɔn hali dusukasi t'a la i n'a fɔ mɔgɔ min bɛna taa a faso la i n'a fɔ mɔgɔ min bɛna taa foro la Potifar a kɛra tɔɲɔlikɛla ye a farala Zulekha kan kalo na a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a jɛlen nka a y'a tɔɲɔ Potifar a kɛra tɔɲɔlikɛla ye ayiwa bɛɛ de bɛ ka na kali mama nin y'a natɔla ye Yusuf ayiwa soma dumunikɛlabaw bɛɛ bɛ ka nisɔndiya Yusuf bɛna taa kaso la هذا ما تجنيه i bɛ nin de sɔrɔ n'i ko tuma min na k'i b'i ka ɲɛmɔgɔ kuta kɔni بل ابتليت a ye kaso sira ne ma de sabula kuntigi n y'o de labato a ka kibaruya a ka yamaruya n y'o de labato o tuma o lajɛliba de ye min bɛ se ka maa ka daraja kɔrɔta nka an bɛ se ka balo cogo di k'a sɔrɔ e tɛ Yusuf a bɛ ka yɛlɛ Ayisa jɔyɔrɔ dabila السجن عندي بمثابة الخ- kaso o bɛ i n'a fɔ o de ye ne kisilen de ye koyi o ye ne ka kisili de ye الله رب الذي ne bɛ Alahu Taala fɔ هذا القصر. Alahu Taala ye min ye kisi ka bɔ nin sangaso kaso a n'a kaso donnaw ka ne kisi ka bɔ o ma ayiwa nɛgɛjɔlɔkɔ filɛ min bɛ don kasoladenw na nɛgɛjɔlɔkɔ min bɛ don kasoladenw na o n'ale filɛ nin ye n'a ye Yusuf tɛ siran a yɛrɛ b'a minɛ k'a di yɛrɛ a kɛlen bɛ ka wakali sɛmɛ Alahu Taala kan Yusuf ayiwa Potifar y'a kɔrɛ ko ka taa n'a ye kaso la Yudarsif a jɛnnen don سجن زافيرا كيف sabula ayiwa kasokuntigi ne terikɛ de don سأوصيه بك n bɛna ayiwa i ko fɔ a ye إن أعز ayi ne fana ne turu la belebele o fana bɛ kaso in kɔnɔ ye الذي خلق o صاحبه teri in o de ye i ka cɛ in yɛrɛ i terikɛ o de y'o da n'o ye Alahu Taala ye ne mago tɛ kɔfɔli la kana ne kɔfɔ maa si ye Alahu Taala bɛ ne bɔ Alahu Taala bɛ kaso in na a bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Zulekha a kɛra tɔɲɔlikɛla ye Yusuf b'a la ka taa a fari fununen a tɛ hami dɔn a tɛ jɔrɔ dɔn a tɛ kamanagan dɔn
nimisabu bɛ kasi la hɔya bɛ kasi la sofari bɛ kasi la bɛɛ lajɛlen bɛ kasi la o ye yusufu kanu Zulekha ko a b'a dusukun kɛ fara gɛlɛn ye ayiwa a y'a kɛ sa dɛ ko a tɛ hinɛ bilen a bɛna dusukun falen k'a kɛ fara gɛlɛman de ye ala ko kuranɛ kɔnɔ thumma bada lahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin ko bɛ dara kɛnɛ kan sa nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen k'u b'a don kaso la suratu Yusuf aya 35 ni kibaruya bɛ yen ayiwa sisan Apupis ani Binarus u ye bɔrɔ dɔ u kunna mun kosɔn mɔgɔw kan'u dɔn o bɛna u don sansara kɔnɔ ka taa n'u ye kaso la Apupis ani Binarus masakɛ ka dumuni ko ɲɛnabɔbaga a n'a ka miniko ɲɛnabɔbaga kɛlɛkuntigi ayiwa taga nin ye paramoa ye kɛlɛkuntigi paramoa ayiwa a yamaruyara Putivar fɛ k'a ka taa n'u ye dogo la ka t'u don kaso la u ka kibaruya ka dogo a kana fɔ maa ye ni Ala taala ka ko labɛn de Yusuf o bɛ ka taa kaso la o waati kelen in na Apupis ani Binarus u fana b'a la ka taga Allahu taala n'a bɛ fɛn min kɛ a b'a labɛn ni sabari la ka jateminɛ kɛ Allahu taala ka hikma i b'a dɔn masa in tɛ kɔrɔtɔ ko ma wa a tɛ teliya ni komi wari fana sera a b'a kɛ Yusuf a bɛ sira fɛ o bɛ ka taa n'a ye kaso la a hakili sigilen a dusukun sabatilen jɔrɔ t'a la kamanagan t'a la Yusuf a ka ko jɛlen kɔfɛ u y'a dɔn nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen k'u b'a don kaso la dɛ suratu Yusuf Kur'ana sura 12 o aya 35 nin kibaruya bɛ yen ayiwa Apupis ani Binarus u bɛ sansara kɔnɔ u bɛ ka taa n'u ye kaso la sijinu Zawira kaso Zawira kaso bon o bɛ ka taa n'u ye Zawira o kaso bon o bɛ ka taa n'u ye o yɔrɔ la sera kasobon na Zawira kasobon فليحيى عالي المقام foli bɛ jɔyɔrɔbatigi ye paramoa الموقر maba paramoa mun de kosɔn i degun i yɛrɛ nana ni yɛrɛ ye Potifar ka yamaruya de don ko ne kana u ka don kaso la ne yɛrɛ ɲɛna تمهلوا a ka dɔn dɔɔni ayiwa i jɔ fɔlɔ dɛmɛlikɛla na yan هذان الرجلان nin cɛ fila ye masakɛ ka dumuni ko n'a ka miniko ɲɛnabɔbagaw dɔ o tɔgɔ ye Binarus ani Apupis aw kana sɔn maa si k'u ye aw kana sɔn maa si ka kumaw fɛ maa kelen si abada mɔgɔ dɔ mana o ɲininkali kɛ a y'a kibaruya lase Potifar ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa i ja i k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan awa yɔrɔ kelen na kan'u fara kasobo tɔw kan dɛ yala i bɛ sɔn n k'a dɔn u ye kojugu min kɛ wa u tun bɛ fɛ ka masakɛ n'a ka denbaya bɛɛ de fa حذاري أن تكشف أمره kana to o ka ko ka dɔn dɛ أعتقد أن ثمة من ne hakili la mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ min bɛ se ka u bɛlɛn ko a b'u fa تحرسهما جيدا o kɔlɔsi kosɛbɛ مطاع سيدي i ka yamaruya bɛ kɛ ma kɛ i ka yamaruya bɛ kɛ paramoa ale bɛ sigi Apupis ani Binarus خذوهما من هنا a y'u minɛ ka bɔ yan a ye taa u bila u damana kaso la aw ka n'u fara maa tɔw kan dɛ Apupis ani Binarus u labana kaso la somaw y'a nɛgɛn somaw ye Apupis nɛgɛn ka jɔyɔrɔbaw f'a ye ka sanu f'a ye u y'a nɛgɛn ayiwa Sayyidul Masajin kaso donnaw la sɔn hɛrɛma u ka kuntigi Sayidina Yusuf maa o maa bɛ don kaso la tɔɲɔli bolo kan o bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ o filɛ nin ye Yusuf alayhi salam a ma ko kɛ a ma kojugu kɛ
nga o bina do kaso la maa min bɛ do kaso la tɔɲali bolo kan o ɲɛmɔgɔ de ye ale sayyidul masajin. maa minnu bɛ do kaso la tɔɲali sira kan o kuntigi de ye ale ye alayhi salam kisi b'a kan. Yusuf o bina taa bila kaso la a ma fɛn kɛ nga o de ka di Allahu Taala ye o de ye Allahu Taala ka yamaruya ye ni fɛn min n'a waati sera a bɛ sɔrɔ ka dɔn ko dɔ ye kojugu ye mɔgɔw ɲɛna nga Allahu Taala ka dɛmɛ don ne ka sula dɛmɛ wɛrɛ ye wa awɔ Potifar a y'a bila ka na don kaso la yan u b'a fɔ ne ka sula dɛmɛ filɛ nin ye a bɛ i maa o maa dɔn dɔnniya la ani bonya la ni kɔrɔta la a bɛ bɛɛ ɲɛ yala nin de tɛ jɔn min bɛ Potifar ka sangaso kɔnɔ ale tɛ ale yɛrɛ don Yusuf a tɔgɔ Yusuf ale ko y'a ka hakilina dila ye i bɛ se ka taa sisan dɔnniya b'a la bonya b'a la kɔrɔta b'a la jogo b'a la ka tɛmɛ bɛɛ kan a ye bɛɛ dan o la Yusuf alayhi salam. السجن لا يليق. kaso man kan n'i ye dɛ ماذا حصل mun de kɛra fo i ka ko bɛna laban nin yɔrɔ la yan جرمي ne ka juguman ye min ye ko ne ka kuntigiw ko ne ma tugu u kɔ ko ne y'o fɔ n ko ɲɔgɔnya سوف تتعلم. i bɛna a kalan k'a dɔn yan i bɛna kɛ jɔn ye cogo min na min bɛ labatoli kɛ i bɛna o kalan k'o dɔn yan ولكن كل nka ne mana i lajɛ kuma o kuma يقينا n bɛ da la ka dɛŋaniya k'a fɔ e tɛ jɔn ye fiyewu لا تقل ما يسوء. kana kuma fɔ kuma min n'a bɛ digi ne la أتمنى أن ne أكون b'a nata n ka kɛ jɔn ye min ye labatolikɛla ye ننتظر ونرى إن كنت. an bɛna ala yɛrɛ sɔrɔ ya kuma ye tiɲɛ ye أشدد عليك. n b'a gɛlɛya i ma dɛ مع سجان. kana kɛlɛ kɛ kasoladenw fɛ dɛ إنهم مخلوقات. olu ye dannifɛn jugumanw de ye u ka farin dɛ kana kɛlɛ k'u fɛ dɛ إلى السجن a y'a minɛ ka taa n'a ye foroba kaso la a ka fara tɔw kan a ye nin masiri in ta ka bɔ a la الأغلال في قلبك. aw ka nɛgɛjɔlɔkɔ don a sen na aw ka taa fara kasoladen tɔw kan Yusuf a jɛnnen do ni Allahu Taala ka latigɛ ye ayiwa nɛgɛjɔlɔkɔ u y'o don Yusufu sen na u ye nɛgɛjɔlɔkɔ don a sen na kaso kɔnɔ Allahu akbar nɛgɛjɔlɔkɔ donna a sen na wa jɛnnen bɛ n'a ye ni Ala ka yamaruya ye sabula nin de ka di masa in ye Yusuf o y'a don ka taa kaso kɔnɔna na a bɛ ka taa n'a ye kɔnɔna na Yusuf a wakali sɛbɛnnen don Allahu Taala de la ayiwa nin ye jɔlɔkɔ ye a sen na tɛ siran a tɛ jɔrɔ a tɛ fojonu o bɛ kɛlɛ la a to yen sa cɛ Allah to yen kɔlɔsilikɛlaw bɛ ka na o bɛ ka na ayiwa o tun bɛ kɛlɛ de la kaso kɔnɔna na o bɛ ka na ni Yusufu ye ka na fara kasoladen tɔw kan foroba kaso yɔrɔ la yɔrɔ dɔ ɲini i yɛrɛ ye yan هذا مكان للمرور. nin ye tɛmɛsira yɔrɔ de ye maa o maa n'i y'a kɛ i ka yɔrɔ ye ni waati kɛra i b'i ka minɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa ka bɔ yan yɔrɔ ɲini i yɛrɛ ye yan Yusufu a bɛ yɛlɛmisɛnnin kɛ ayiwa nɔrɔ donna kaso la nɔrɔ nana ayiwa o bɛ kɛlɛ n b'i faga de koyi a ye n dɛmɛ sa a ye n dɛmɛ a to yen sa a to yen sa o tɛ se u fɛ k'a dɛmɛ i sigi k'i sen bɔ nin na Yusufu ye nin ye لماذا تحركون mun de kosɔn aw tɛ ka fɛn kɛ aw tɛ ka foyi lamaga nin ko in bɛna ban la tɛmɛ ينتهي معلوم أنه سوف a ko nin bɛna ban n'a y'a faga walima n'a y'a jogi ضعيف وإما بجنة ni m'a lafili i bɛ se ka nin ku wa n b'i faga ka n'i yɛrɛ sɛgɛn bɛɛ lajɛlen bɛna sa cogo dɔ fɛ don dɔ la o bɛɛ bɛna sa cogo dɔ de la i b'a sɔrɔ nin ye nin sa cogo de ye Allah Allah n b'i faga
b'i faga a kana to a ka di bugɔ عليكما إنه هذا a ye nin kɛlɛ in dabila kana tɔɔrɔ ka tɛmɛ nin kan sa n den i mago bɔ nin na koyi u b'i bugɔ dɛ i mago bɔ nin na koyi nin to yen kamalennin kana i yɛrɛ don maabaw ka ko la koyi nin ye mɔgɔbaw ka ko de ye e ye denmisɛnnin ye nin ma nin cɛkɔrɔba ye a tɛ se ka nin kun sa i ka gosi a tɛ se ka i ka gosili kun maa si tɛ se ka ne ka gosili kun ayiwa a sera Yusufu yɛrɛ ma i jɔ sa yan n den i mago don i yɛrɛ la dɔrɔn i yɛrɛ dɔrɔn ninnu fana ye farikolotigiw ninnu ye adamadenw de ye ninnu ye adamadenw de ye sa an tɛ se ka ye k'a to yen ten أقولها للمرة n b'a f'i ye siɲɛ laban de la ni siɲɛ laban na توقف عن هذا nin kɛlɛ in dabila nin kɛlɛ in dabila قلت توقف عن ne هذا ko الشجار. nin kɛlɛ in ka dabila de u tun bɛ ka so gɛn k'u bɛ so minɛ soso fana nana k'a bɛna so ta sen ma soso nana k'a bɛna so ta sen ma a kan bɛ Yusufu de ma a jɔ n'a la ayiwa sisan a ye nin bila k'a bɛ Yusufu yɛrɛ minɛ ko soso nana k'a bɛna so ta sen ma a kan bɛ Yusufu de ma Allahu Akbar i n'a dɔn ko min don Allahu Taala ka cidenw o ni maa tɔw tɛ kelen ye a ye Yusufu minɛ a ma ɲɛ sɔrɔ Yusufu y'a bolo tɔnɔmin k'i bolo da tɔ na k'a dɛrɛ koko la n bila ayi i b'i mada de n bila i b'i mada de an m'a yɛrɛ minɛ cogo min na قلت لك أن تهدأ ni i mada ne ko k'i mada de n'i mada تماما أفلت n'i mada la dɔrɔn n b'i bila n bila ألا تعاود ɔ nka kana tɛmɛ ni kɛlɛ ye bilen de kɛlɛ dabila kana tɛmɛ ni kɛlɛ ye bilen dɛ ابدأ n أول bolo bila ɔ n b'i bila mɛ i k'i mada dɛ n b'i bila لا أنوي أن ne tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ e fɛ o nka ne ko bɛ fɛ ka kɛlɛ k'i fɛ كفاك a wasara sa a wasara a daminɛ ni cɛfarinya b'i la أنهي a jɔ de sa n'i madara a dabila ten قلت لك من قبل ne y'a f'i ye ka kɔn i kana kɛlɛ kɛ ka fara kasoladenw kan nka i nana dɔrɔn i ye kɛlɛ daminɛ كان قصدي صدق ne ka laɲini ye kɛlɛ bali de ye ne ye kɛlɛ bali de أنا لم أتشاجع ne ma kɛlɛ kɛ koyi كده من e kidamɛn لو لم يكن هذا الشاب ne ni kamalennin kun tɛ yan لقتلني ne ni firiki bɛ taa kun bɛ ne faga koyi ne kun tɛ yan وما الذي تفعلونه aw bɛ mun de kɛ yan aw kɔlɔsilikɛlaw يكاد المساجين أن kasoladenw a bɛ n'a fɔ u ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ɲi sama ka bɔ ɲɔgɔn na aw bɛ k'aw ta kɛ filɛli ye منذ الآن ka daminɛ bi la كل من يبدأ شجارة maa ma n'i ye kɛlɛ daminɛ ka kow bɔ a cogo la kaso kɔnɔ yan i k'i yɛrɛ k'u labɛn busanɲɛ 100 bɛ k'i la busanɲɛ 100 ni maa ma ye ko kura kɛ Allah ko ka busanɲɛ 100 k'u la لأن نينفر كبت sabula ne ni firikipta ale de ye kɛlɛ daminɛ busanɲɛ 100 bɛ k'a la Yudarsif o ta ye busanɲɛ 50 ye ayiwa cidenw u bɛ sɛgɛn mɔgɔw de kama ayiwa a kɛra bugɔli ye Allahu Akbar Yusuf a ye mɔgɔw dɛmɛ o de ye gɛlɛya s'a ma ni ni firikipta ale bɛ ka kule a bɛ ka kule Yusuf b'a la ka taa muɲu Yusuf a b'a la ka taa muɲu ni ni firikipta ale bɛ ka kule nga a bɛ ka nin gosili muɲu cogo di i m'a ye a sera ka ni firikipta minɛ cogo min na k'a dɛrɛ koko la k'a sɔrɔ denmisɛnnin don n tɛ ladiriya ye a ma foyi kɛ n'a bɛ gosi o la a ma foyi kɛ n'a bɛ gosi o la Yusuf a bɛ ka muɲu Yusuf bɛ ka muɲu a bɛ ka muɲu a bɛ ka gosi a bɛ ka muɲu kiraw ka sabari ka bon hali a tɛ ŋuna hali a tɛ ŋuna ne ni firikipta ale bɛ ka kule a bɛ ɲini k'a da fara ne ni firikipta a bɛ ka kule a bɛ ɲini k'a da fara ne ni firikipta ale bɛ ka kule Yusuf a bɛ ka taa muɲu kiraw o ka sabari ka bon Apupis ani Binarus ni ye olu ye Apupis ani Binarus
masaya ka dumuni ko ɲɛnabɔbaga a n'a ka mini ko ɲɛnabɔbaga. B'a bɔ awa busaɲɛ 50 o b'a bɔ a y'a ka firikɛli a y'a foni o ka foni busaɲɛ 50 o y'o de kɛ Yusuf la alayhi salam. لا أدري كيف أعبر لك عن شكر ne t'a dɔn n bɛ n ka foli fo i ye cogo min na o. حياتك للخطر من e أجل ka ɲɛnamaya bila farati la ne de kama. لكان ne e kun tɛ قتلني. sango b'a sɔrɔ a ye n faga. نحن بشر an ye adamadenw de ye. أن ننتصر لبعضنا wajibu don an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. إن من واجبي الدفاع wajibu de don ne k'i dɛmɛ. ne ni firiki bɛ taa o ta ye busaɲɛ 100 ye. ayiwa o dafara. خذوه إلى السجن المنفرد. a y'a minɛ ka taa bila a damana kaso la. ko ka taa bila a damana kaso la u k'a bɔ tɔw kan. ne ni firiki bɛ taa tɔɲɔlikɛla don a bɛ baga kasoladen tɔw ma. k'o gosi kuma bɛɛ. Yusuf nalen ayiwa sisan ko k'a bɔ tɔw cɛla ka taa bila a damana yɔrɔ la. Yusuf ka nalen ye a bɛ kɛ hinɛ ye ani lafiya ye kasoladenw ma. ni firiki bɛ taa mɔgɔ jugu u bɛ taa bila a damana yɔrɔ la a kana se ka se maa tɔw ma. Yusuf nalen alayhi salam kiraw bɛ sɛgɛn maaw de sababuya la. ما هو اسمك؟ e tɔgɔ ye di i ka baara ye mun ye هنا e ye mun kɛ yan ما الذي قادك إلى السجن؟ mun kosɔn nana ni ye kaso la yan misirakaw o bɛ ne wele ko Yuzarsif. كنت مساعدا ne kun ye dɛmɛkɛla ye للموقر بوتيفار ayiwa Potifar dɛmɛbaga de kun ye ne ye fo ka taa bila bi la. u ye n don kaso la kun min kama هو التمرد ko ne murutira ma sɔn ka ɲɛmɔgɔw labato. وما كان سؤالك e ka ɲininkali dɔ in kun ye jumɛn ye تعني أنك e fɛ k'a fɔ مساعدة e kun ye Potifar dɛmɛbaga ye min ye misira maaba ye k'a sɔrɔ e ye denmisɛnnin ye. awɔ يقوم ne ni firiki bɛ taa kuma bɛɛ a bɛ maa tɔw de gosi kasoladenw na. الحفاظ على mun هيبته. kosɔn ɲɛmɔgɔya ka to ale de bolo kaso kɔnɔna na yan. لقد عاقبه كدما kidamɛni y'a ɲangata a bɛ siɲɛ dama dɔ bɔ nka o n'a ta bɛɛ a bɛ to ka dan sago maa tɔw kan. bi kɔni nin y'a siɲɛ fɔlɔfɔlɔ ye a ye walanda sɔrɔ walanda min ni fanga b'a la kosɛbɛ n'o bɛ dan sigi a ko la. أنا أعرفه من قبل ne b'a dɔn k'a kɔni ɲɛ o ne b'a dɔn. كان من حراس قصر بوتيفار ayiwa Potifar ka sangaso kɔlɔsilikɛla dɔ de kun don. كنت آمل أن يكون ne السجن hakili la kaso in bɛna a dusukun lawuli k'a bila ɲuman sira kan. ولكن nka a ma fɛn ɲɛ ye dɛ. بدا وكأنه n b'a kɛra i n'a fɔ ayiwa ɲɛmɔgɔ min n'a bɛ k'a ɲɛsin kɛlɛ kɛnɛ kan n'a ye setigiya sɔrɔ. mun de bɛ kɛ n'a ma nimisa de. ayi kana teliya halisa n'i ko k'i bɛ kiiri tigɛ a kan i bɛ kɔrɔtɔ koyi ni tile damadɔ tɛmɛna a bɛ hɔrɔnya ani lafiya ni fɛrɛ a b'o jɔyɔrɔ dɔn. يوم ذهب wa taara don min na كالأسير الذي a bɛ i n'a fɔ ɲɛnamaminɛ min n'a fonina de. لك الذي a ma kɛ i n'a fɔ maa minɛnen de a kɛ i n'a fɔ maa foninen de. آمل أن n b'a تنتهي nata مكيدة. an ye ni fɛɛrɛ min kɛ nin ka se ka nafa ɲɛ n'o tɛ i bɛna fɛn ye ne la fɛn min b'i nisɔngoya. يا رب an tigi ala hinɛ masa. إن يوسف قد أراد Yusufu ayiwa ko gɛlɛnw y'a a korisa dɛ. فأعنه يا رب Yusufu dɛmɛ y'an tigi ala. اللهم إني قد رغبت ala في ne ye n ka hɔrɔnya ye k'a to ye وفقدتها كي لا n ka hɔrɔnya tilala n na mun kosɔn e de kana tila n na. إلهي y'an tigi ala. هون علي مشقة السجن ayiwa kaso in n'a a gɛlɛya n'a ɲangata i ka nɔgɔya n ma. وعد علي بالصبر i ka segin ma ne sabari ye ani muɲu n ka se ka balawu ka se ka sabara a kɔrɔ y'an tigi ala. إلهي n tigi ala. إن زليخ وكل Zulekha ani Potifar u ye degun caman sɔrɔ ne sababuya la. اللهم وإني ala فقدت عنهم. ne dun yafara u ma dɛ n b'a ɲini i fɛ i fana ka yafa u ma. اللهم ya ala من Zulekha i k'a kisi والسوء. ka bɔ balamini ni nɔgɔ min n'a k'i bɛ k'o da a ni kan. ala i k'a kanda ka taa i ka sira ma. إلى الصراط i k'a kanda ka taa i ka sira ma ya Allah. Yusuf a dusukun ka ɲi a bɛ ka duwawu kɛ Zulekha ye de. a kɛlen bɛ k'a ni dungɔ min da a ni kan ani nɔgɔ min dalen b'a ni kan Alahu Taala k'a kisi ka bɔ o ma. Yusuf a dusukun ka ɲi a bɛ ka duwawu kɛ Zulekha ye ala k'a kanda
k'a kisi ka bɔ ani dungo in tɔɔrɔ ma. Zulaikha a kun bɛ to ka na i jɔ yan de ka Yusufu lajɛ. A taatɔla n'a segintɔla a bɛ k'i jɔ ka miiri k'ale mama ayiwa a fɔra ye ni Yusufu ma nimisa ka segin a kɔ k'a na ko y'a ɲɛna. Zulaikha y'a bagabaga ni o ye. Zulaikha ayiwa Zawira kasobon filɛ. Zawira kasobon filɛ nin ye. Yusuf alayhi salam a ye kaso ta. A tɛna tugu mɔgɔw kɔ Ala kota la abada. هل كنت سابقا من Yala ka kɔrɔ e kun ye Potifar ka sangaso kɔlɔsiliba ye wa? E b'o dɔn cogo di? Nin kamalenin b'i dɔn o. Nin kamalenin b'i dɔn. هل أنا أعرف Ne bɛ e dɔn wa? لما لا تعمل على Mun de kosɔn i tɛ baara kɛ ka i ni ladilan de? كف عن فعل الشر Mun de kosɔn i tɛ juguma kɛli dabila ni tɔɲɔli ye? لقد شهدتك سارقا Ne i zolama de ye denmisɛnninlama. San n bɛ ka ye k'a fɔ i kɛra tɔɲɔlikɛla ye. من أنت E ye jɔn ye? من أين تعرف E bɛ ne dɔn yɔrɔ jumɛn? الفتى الذي كان Kamalenin min kɛra sababu ye k'i don kaso la dɛ o de ye ne ye. Kamalenin min y'i don kaso la kɔni. قصر بوتيفار Potifar ka sangaso. Sangaso تذكر ذلك sangaso sanu mara yɔrɔ. I hakili b'a la wa? Nin yɔrɔ de don. Yusuf ye fɛɛrɛ k'a la k'a minɛ. Ne ni Firikipta o de filɛ nin ye koyi. Nin y'a yɔrɔ ye. Ne ni Firikipta Yusuf ye fɛɛrɛ k'a la k'a minɛ. A kelen ka sanu suɲɛ Potifar ka sangaso sanu mara yɔrɔ la. A y'a faamu sisan. Ne ni Firikipta أنا لا أنساك ne أبدا tɛ ɲinɛ e kɔ abada. كنت أن أنتقم Wa ne ye n kali de fo n ka n ta sara i la. فأنتقم Wa n bɛ n ta sara i la. انتبه لنفسك I kɔlɔsi ne la dɛ. أنا لا أراك تسيء Ne إلي kɔni ɲɛna e tɛ juguman fosi kɛ ne la. سوء إلا أن Juguman ye min ye dɔrɔn fo n'i ko k'i b'i yɛrɛ kun halaki de n'i tora i ka filibanciya kan. A y'a dɔn sisan ne ni Firikipta o de filɛ nin ye. Yusuf ye fɛɛrɛ kɛ ale de la k'a minɛ. قضية Nin ko in ye jumɛn ye? لا شيء Ayi n tɛ fosi ye foyi tɛ. Nin ye ko kɔrɔ de ye min tɛmɛna ne ni Firikipta ni ɲɔgɔn cɛ. من ما هذا؟ Ninnu a ko ye jumɛn ye? Mun de kɔsɔn u bɛ ka yɛlɛ? انظر إلى لما سجن Mun de kɔsɔn u ka kaso b'aw damana? N t'a dɔn. بهما أمس U nana n'u ye kunu de. يبدو أن ذنبهما A bɛ n'a fɔ u ka kojugu ka bon kosɛbɛ dɛ. لا يبدو على وجههما Nka o fila ɲɛda la a tɛ ye k'a fɔ mɔgɔ juguw don dɛ. لا ينفكان Kuma يتنازعان bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn sama sama ka kɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. ولا أدري Ne t'a a kun dɔn. U bɛ kɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn sama sama. Yusuf a bɛ ka yaala kaso kɔnɔ ka kaso fanw lajɛ. Allah Yusuf a sabarila a ko k'a bɛ kaso ta. Nin ye kaso ladenw ye. Allahu Ta'ala ye maa minnu kɛrɛnkɛrɛn ni Yusufu jɛɲɔgɔnya ye. Allahu Ta'ala ka ko ye kabako ye. Ninnu Ala de y'u ladiya. Nka i ɲɛ b'a la kɛnɛ kan k'u bɛ kaso la u bɛ degun na. Nka Allahu Ta'ala ka maa kɛrɛnkɛrɛnlenw don. Fɛn min tɛ sɔrɔ yɔrɔ si fo kaso kɔnɔ. Allahu Ta'ala ye o de kɛ olu garisɛgɛ ye. Kojugu dɔ bɛ yen hɛrɛ de b'a la. Mɔgɔ bɛ kɛ kojugu dɔ la e b'a juguman filɛ mɔgɔw b'a juguman filɛ k'a sɔrɔ Allahu Ta'ala de bɛ ka ɲɛ e ma. Allahu Ta'ala ye ninnu kɛrɛnkɛrɛn k'aw bila ka na kaso la yan mun kosɔn u n'a ka jɔn ɲuman a n'a ka ciden u ka na ɲɔgɔn kunbɛn yan. Kɛnɛmamɔgɔw b'u filɛ mɔgɔ juguw de nka olu Allahu Ta'ala ka laɲini kɔnɔna na olu de ye maa sugantilenw ye. الذي سيحل بأزواجها Mun de bɛna furumusow n'an denw sɔrɔ fɛn o fɛn man'i sɔrɔ i n'o ka kan e min y'an ka ko da kɛnɛ kan. لولا أنك جبنت N'i kun ma jitɔya ka segin i kɔ sisan kun b'a sɔrɔ Aminata bɛ sara ka ban. ولكان كل منا الآن Sisan b'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kɛra jɔyɔrɔbatigi ye sisan b'a sɔrɔ an ye nafoloba de sɔrɔ an bolo. لا تدري ما الذي E سيحدث b'a dɔn min bɛna an sɔrɔ sisan wa? أنا لست Ne kɔni jɔrɔlen tɛ kosɛbɛ ne jɔrɔlen tɛ. إن لم ننجح في قتل N'an ma se ka Aminata bɛ faga mɔgɔ wɛrɛ bɛna a faga. سوف ننجو أنا Anw bɛ kisi ko ye ne dalen b'o la. هل تقول لي إنك O tuma e fɛ k'a fɔ dɛ e bɛ mɔgɔ dɔw dɔn e ye baara min daminɛ minnu b'a tɔ dafa wa o mɔgɔw bɛ yen de wa? من هم Olu ye jɔnw de ye sa minnu bɛna baara tɔ dafa. أطلعني على U tɔgɔ fɔ n ɲɛna kɛ mun kosɔn an ka se ka kisi ka bɔ nin kaso in na e ye naloma ye e ye laalatɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye
lalatɔ anw ka ɲɛnamaya a dulonlen bɛ fɛn de la fɛn min b'an bolo n'an b'a fɔ ko ni fɛn b'an bolo n'an y'o fɔ ka ban dɔrɔn o y'an ka ko bannen ye. nka ne kɔni ne dalen b'a la k'a fɔ ne bɛ kisi nin na wa e ka da la k'a fɔ e tɛ sira foyi sɔrɔ ka kisi sabula e ye janfanci ye e ye jitɔ ye ne tɛna sɔn e ka kisi cogo si la ne ɲɛna e de ye lalatɔ ye koyi u y'i nɛgɛn koyi Apu-Peace u y'i nɛgɛn de sisan farati k'i bɛ ka i koori fan bɛɛ lajɛlen fɛ u t'i tɔgɔ fɔ abada farati de bɛ e nɔfɛ u t'i tɔgɔ fɔ. Awasara Belarus awasara ne dalen b'u la kosɛbɛ ne dalen b'u la ne dalen b'u la kosɛbɛ ne dalen b'u la awɔ ne dalen don u la kana jɔrɔ u t'an janfa u bɛna an dɛmɛ u bɛna an dɛmɛ u bɛna an dɛmɛ Alikmahu somakuntigiba u ka boli cɛjugu ko Amun u bɛ ka nin de bato u bɛ ka boli de bato ko Amun k'u yɛrɛ majigin fara ye fara jalan min n'u yɛrɛ de y'a dilan olu de b'a ko olu de b'a ka fini don a kan na olu de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'a ye u bɛ tila ka na o bato ya Allah kɔrɔta tigi hali sisan ko gɛlɛn si ma masakɛ sɔrɔ dɛ wa kojugu fosi ma a ka denbaya fana sɔrɔ dɛ i ma kun olu kun sigilen bɛ dɛ a kana f'u ɲɛna ko masakɛ sara ko wala ko masakɛ ka denbaya sara u sigilen bɛ k'o de ma kɔnɔ wa fosi dun ma kɛ dɛ baasi ma masakɛ sɔrɔ baasi ma masakɛ denbaya sɔrɔ kɔrɔta tigi Apu-Peace fana kibaruya tununna dɛ e dalen b'a la k'a fɔ Apu-Peace ka kibaruya tununna awɔ kɔrɔta tigi a dogora de i n'a fɔ ji toniko kelen dugukolo jukɔrɔ a y'a ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a daminɛ kasow la min bɛ sangaso jukɔrɔ n'a y'a sɔrɔ u y'a mara ye koni a ka to ka kuma dɛ aw mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a lamakun fɔ abada a y'a fa joona a y'a fa dɛ n'o tɛ aw b'a dɔn lebu ani malo min bɛna anw sɔrɔ kojugu min n'o bɛna anw makɔnɔ ni masakɛ y'a dɔn k'a fɔ anw de tun bɛ fɛ k'a fa aw yɛrɛ b'a dɔn madama maa si ma ɲɛsin anw ma fɔlɔ nin b'a yira k'a fɔ a ma kuma fɔlɔ a ma kuma ɲɛfɔ fɔlɔ a ma anw t'a fɔ n'a y'a sɔrɔ Apu-Peace y'a fɔ hali n'u y'a minɛ sisan b'a yira k'a fɔ a ma foyi fɔ fɔlɔ awɔ kana jɔrɔ kana jɔrɔ ne b'a sɔrɔ koyi hali n'a ye dugukolo fara n b'a sɔrɔ wala hali n'a yɛlɛla ka taa sankolo la n b'a sɔrɔ i hakili sigi n bɛ taa ɲini ayiwa sisan ko ka taa Apu-Peace ɲini n'o y'a sɔrɔ u k'a fa joona sɔnna ka taa olu tɔgɔ fɔ ayiwa a kɛra jɔrɔ ye u y'a laɲini ka pɔsɔni di masakɛ ma masakɛ kisira Nimisabu Rudamun ne mun ye nin ye dumuni dɔ de ye a n'o ɲɔgɔnna n bɛ taa di Yusufu de ma nin bataki fana ɲɛsin kiramɛ nin ma ka bɔ ne fan fɛ k'an ka foli fɔ a ye a fɔ a ye k'a ka Yusufu k'a k'a bonya dɛ a k'a dɛmɛ ɲini kɛ n'a ye sangaso ayiwa kaso kow ɲɛnabɔli la sabula a y'a yira k'a fɔ espérance ba de b'a la ko dɔ n'a fana dɔ don awɔ n b'o kɛ Rudamun n b'o kɛ Rudamun a fana ye bataki ci kiramɛ ma a ka Yusufu minɛ ko ɲɛ Yusuf ayiwa a y'a daminɛ dɛ kaso nɔgɔlen don a bɛ ka yɔrɔw jɔsi Yusuf alayhi salam n'a donna yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yɛlɛma don yen na kaso kɔnɔna Yusuf b'a la k'a jɔsi kasoladenw u kamana guana sabula kaso yɛrɛ fana bɛ jɔsi u kabakoyalen don u bɛ ka n'a filɛ Yusuf a fana
Allahu akbar ay cokor bañ laje wala hakili be jigi afala ay cokor bañ ye a hakili be jigi afala ubina bodo minna abora fafe domina Yusuf abika miri ola ni yaye ni Yaquba ye aywa abba afabika sumusumo abika miri nina Yahuza fle fene kamne kata naye Yusuf abika miri ni bela jelena Benyamin o bolla kana ibare ala niye Yaquba ye ani laya ani Benyamin Yusuf abika miri ni bela jelena akelen ka chokoroba shi janye akelen ka chokorban ye o tarana ka miri ay yoro jan nono bika kabakoya Yusuf bika kaso joshi uma dan soro wala de Yusuf akashira akili jigina fala ana balmau aywa Yusuf na dona yoro yelema be do yena nimi sabu anana kaso dala Yusuf tereke frafinke nimi sabu هيا ادخل. ekado nimi sabu ko akado ni kidamen kaso nyemo أبلغ سلامي إلى رودا. غفولي على سي رودامون ما غفولي فاي ماذا يوجد داخل الكيس؟ مدبي بورين كونانا بعض الطعام من دوبني دوري دو نانا يوتر سيف دي كاما هنا في سجن. امبي كاسو دي لا يان كوي يا تي دونا جي يوراي كوي نتي بودي وار فانا كاسانغا سوي نتي دونا جي يوراي ولكن بما أنه nga مرسل من قبل komi agora rudamون fanfere awo bashita lambeson أحضروا يوزرسيف. ay nani yutar sefie nimi sabu nana anana Yusuf sama dumuni dola Yusuf abaraka yorofra يوزرسيف yutar sef جناب كيدامان قد أرسل kidamen kidamen kaso nyemo ko Yusuf kana Yusuf be ka yorofra abika yoro joshi bebe ka kabako yawula kaso fana ni joshile kaso fana ni furani obe ka kabako yawula User safe. اشتقت إليك. إننا في كومنا إنك بنا يمكننا أن يلا أم بسيك أكما واتي دولا لوقت أو واتي كمرنا أم بسيك أكما إما دسا نمسابو أتقول سيران دابلا جاتك دابلا ما بالك؟ موندي كرا أخبرني هل تبكي شوقا؟ أبي هكا سابلا مكوسني كبوكا سولاوا لا ay nebi akashire sabula ido na kasola ay ifilendo Potifar ka sanga so ode kaso e nebolo yangoni هذا المكان لي هو عين lele ka horonya ni ga kisi yoro de kwe Potifar ka sanga so de kaso e nebolo لقد جلبت هذه من أجل nana nin dumuni e kama سلمت ala ki bolo flakishi سوف يفرح بها السجناء kasola de mina disu yani ne esa ولكنني ainga nana na e de kama o ne mana na e kasola de to we de nana na e kilende kama ولكن nga حسنا anyana sa تعطيهم nga amane ko to ne baro ina do du ma o nga e ka do du ala do ala لا توزعها kana be du masa e ka do du ala nana na e de kama Yusuf awa onyena كنت أظن أن ne kunyana من بين أهل قصر Potifar ka sanga so mo wala zole ha kile de be e kanu لكن يبدو لي nga sa be ina fo لابد ليوزر Yusuf فيه kanu وداء منتشر o بين bara o الجميع jesele be في be la gele ni nyawo cheye a foli biye هل أنت أخبرت o bana kida ben zole ha ko e de afa yewa ai إلي بذلك جناب ruda mun de yo sebe kana ne ma ale ay ka fo e mo mi e ko dona e esperance tigie abanata kaso ko ka awa kan nye ne esa obiyaye في موقر رضا a o ko no ya ka nyuma ya de ne ma طبعا إذا أذنت لي nyere la ni ye jendi ya mbisa ka bara do ke الأعمال mbisa ka bara do ke ni ye jendi ya kaso kono ya
aywa dumuni yusufu dara n'a ye nimisabu nana dumuni min d'a ma. وزعوا هذا الطعام على السجناء. أي نتلا أو كسولة دوني يومك الله وفمانني ما كوب جرين أنوفه. إلزموا الهدوء. أكيد نوني بباني رسرو بباني رسرو أيوة. وزع على الآخرين. أيوة نتلا ما توني يومك أهو أتلا. أيوة يوسف يدوتا أبينا تادي نين فركيب تما. نين فركبتا موجودو إنه وإن كان قليلا حالي نكون كدوسا غاني بيساك سويا كاندو سكو سانيا نيو كورو تصفية القلوب كاندو سكو سانيا نيو كورو ليس بيني وبينك فوشيتي نيني اتشي فونا كيرا كونا نجويا او اتوفلو نين تاسر لك ممنا لا مانع باشي تولا إن أحدا لم يحصد خيرا ماشي تهير فوي سرو ايوا جويا لا اني كونا جويا لا efratina fo isoro ni na ikado kunna juga mi no bi duskuna obe kaso ingele juga ka teme sia chama ekira so bi ay ndona kaso la ka san chama e kaso la wambo tajuru sara de ke ela ay ne ku ma shwani ke ikunti na kaso la yanwo min kafsa dro fere ke kasika inni ladla ne ni ferkipta kwate son yusuf ka teriama foita ni yusuf che fo juga ani konna juga neni firkibta ya bo ma to cela ka tabla da mana kasula mo to la fiara kida men kaso nyemo abeka gitamine ke dumuni min dira yusuf ma ayat la bede ni nyonche yusuf ani ma to te kilinye yusuf abi hami ma to de la ne jolo koy yusuf sena Allahu akbar andana dodi nu fanama Yusuf aywa kaso fam bela gile nogole nalo ni nogobe fam bela gile fe Allahu akbar ne nyina wuye أخبروني كيف aya fonyana aw be balo yan cugodi لما لا تبذلون modo ko so ate siko doke kasika yoro sania ka yoro laben إن بطنه na جيد yoro sania o bato yoro be janye o bato antina bo yoro ida jona o bato amito ya هذا سجن ay ne kasore فلا نحن هنا ضيوف aunte nawye ya ولا هذا مكان ninte naw jigi yoro e abe kaso de la ko fura ka fura وهذا ليس سجنا فحسب ay ninte kaso da mai ko je rebe nin cuga de la نبقى في هذه الدنيا ambe to jen kono ka wati doke ثم نذهب ambe عنها. tlakata ambe jen bla إن عدم الاستقرار ka fo an sabati lente ane ka fo ambe wati de kama ka fo ye kasula denwe وجيها للصبر على ote sawari ote kunye namba to abe munyu ni nogo in korani ni kasa gomai anga fere ke saka yoro la saniya aywa Allahu akbar be wulla obe ka yoro fran obe ka yoro la saniya masha Allah uma dele ka mire minna wode ke to enie adama de ni be yoro minna iki jaki take bebi ka wuli obe ka yoro joshi kaso mi madele ka fran amadele ka joshi wuli len flaniye obe ka korona fran obe ka joshi obe ka lasania Yusuf aka ko de beta na dona yoro yelama be do yena nogoto ya ani nogole ya obina wuli kabo kaso in konnana adna ko folo juguma kela nini firkibta ayo bali to yolima akara sabu ya yodo adamana kasola ka toro wuli kabo ma tawka Yusuf kan nali kaso kono akara here kasola deuma nude moye Allah taala e minu kere ni Yusuf je nyoya e ube kaso kono nga ala de nyena uma mo be ke juguma do kono
nga i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ de b'a la u bɛ ka yɔrɔ furan Allahu akbar u bɛ ka yɔrɔ jɔsi u bɛ ka yɔrɔ ko kaso ani furani kaso ani jɔsili kaso ani saniyali u ma deli k'a mɛn u ma deli k'a ye nka a kɛtɔla filɛ nin ye Allahu akbar